wole ni mando au ni che au ka faso jola ka barka dawiye nini te foite ambe kala mina mbala odi jamalai abejo jamalai bejo yani ngata na ibulo men kroke bafo Mohamed Ali Bachir ayafo alani jawara ini ulan wele de anga faruka rajal beya korotumu tembea ka bagana diara Malio ne kala kanin fongo mena ngo yala mbewa ado mauye nini mbado ngoni do misi Mali de Savana et Kosanuna. Kotona Mali est premier. Bagana, c'est là la Mali est deuxième après le Nigeria. Nous la Mali est premier. Mais Munde Danga Banko, on est Kanga fort. Nous n'avons de Barca Bonyala ni Minte Penke. Aparati. Aparati. Ne de la Kalimfawi. Mais c'est là. Bébé Kanga min trop phobie. Sans bis, samani, sans fla. Ça y a qu'on fait. Maoué Kanga trop l'homme du 21 décembre 1949 à Yako. Joseph D. Marguerite D. Philippe Fa. Okisifa. Mariam Sangara Tché. Ça y a qu'on fait trop de Kanga Moufo. Kewale ni Djigo. Ni Djigote. Fouete. Ne laju taounyena ni kenekele ngaya. Nauya me domo de ko bubula e fama ka wardu. Odo samperen ka kunchi po. Nauya me domo de ko parti politique be Mali kono. Min ka drome donane kono. Ala kana mboya ka sankaba jigin kan tugu. Miniti duru de be mbolo pata o mena tele koro. Sinon kuma caman bɛ n kɔnɔ an bɛ justice soutenir Malick tɛ dɛ Kasoke tɛ an bɛ justice de soutenir n'an ma soutenir waraw b'a dun Batili bɛ yen tuma min nin de tun y'a jɛ Malick bɛ kan ka fantanw de ka baara kɛ moi en tant que commandant en chef des forces armées du Mali o de la an bɛ nin lutte la faut dire que c'est que Malien molori. Ani ni fois maintenant. Ebe karta kontrola. Abrenya. Abeta. Zonzani akuzu. Avec awolola muna. Comment migandro si ça enfla dinga kono. Donc n'était janya 5 minutes de bamlo kaufu. Har na okien dole o ben mo. Ala kawasa. Alemi na duna kuna ala kodama. Amen. Ame masire fo. Jaranye. Uya fo yero me ko nga fa ka patron nya wole ko bubula ni pamba ko odudu. Oyenfa. Donc au fo ala ka barka dola. Au kana joronela ne be sambi orani fla. Ni yo soro kaba. Bonisi le bi yesu na ko da se ka ke dongodo. Maintenant, Janfa Fonga Sadomi.